Malikono ani Maliko ka fo ka waliɲuman dɔn ka sanga ni aw matarafali ye Sherifila TV Jakanso fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛma sɔgɔmadon jɛmukan kanubaw Malikɔnɔ ani Maliko kan a tɛ fɔ an minnu kɔ dugubila o ka fisa laada wuli ye k'a ladonna k'a fɔ nin y'an sigitɔ ye o jɛmukan ka min bɛ ɲɛnamaya Sherifila TV sanfɛ 10h15 11h15 ka sanga ni sunkalo baaraw ye hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin y'an don dɔ ye jɛmukan kɔnɔ o la a bɛ bɛn an ka foli ta ka ɲɛsin dale masa ma o min ka latigɛ kɔnɔna na bi dugu jɛra nin ka laban k'a ɲini a fɛ tile hɛrɛ a ka caya an bɛɛ lajɛlen kan hali bi sunkalo an kɔni bɛ a la an bɛ ɲɔgɔn na a tɔ fori ko ɲuman ala k'o di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma seli musakaw ala ka olu nɔgɔya n'a bɛ o cogo la jɛmukan kɔni nin y'an don dɔ ye a kɔnɔ nka bi maa kelen baara na k'a ye baw jelimuso ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ ka sanga ni baaraw ni o taabolo ye senfokɛ n'a wasa don n seko ma kun min na ka se ka o ta k'o di aw ma fa a sigiyɔrɔ la hukumu kɔnɔna na jɛmukan sigicogo ɲɔgɔn kan o de ye minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ an dɛmɛbaaw jɛmukan ɲɛnamani la o de ye Société Nouveau Soleil maaw ye ka sanga ni o ka produit ye Tezara Libiton Zara Lɔgɔti Zara fo ka se Manuji Zara ma o ni o ɲɔgɔn na o la an bɛ taa technicien fan fɛ l'homme doit magie contre le stress l'angoisse et la nuit ka fara Jabateba officiel kan o ka taa n'an ye jɔfiyɛ kɔnɔ an ka minnu salo kɛ ni ka sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ kokura Amona e ka ni dey abe min wuli tasuma kan mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni Afrique bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o ni den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budu tiɲɛ ye ala Tezara manifin dɔ min turu min ye n'o di bɛ kɛ dɔma la fili ye baw jɛmukan ye a sigi mɛ ɲɔgɔn kan ni cogoya de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ n'i y'a mɛn jɔni kunnadi a fɔ sababu ɲuman o hukumu kelen kɔnɔna na bamananw ko ten ko minnu o tɛ san sɔrɔ juru kɔ o la an bɛ Société Nouveau Soleil maaw fo ka sanga ni o ka dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin jɛmukan a yakuyali ma o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɔni an ye o ladabɔ a sira fɛ hali bi jɛmukan ne k'a ta a kunjan fɛ ka tɛmɛ ni sirajan taama ye o la san'an ka don kunnafoni bala kɔnɔna na clip du jour kun fɔlɔ an na ta hali bi an ka technicien fan fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru tigilamɔgɔw don clip du jour fɔlɔ ma kɛ ni o labɛn mɛn an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni ka sɔrɔ ka don ko kura hali bi jɛmukan kɔnɔ hinɛ ye ka a yira k'a fɔ n'i ye nɛgɛ ta kankala n'i y'a bila o kelen don fɔko kelen o kɔni tɛ kuma ban nka hakili de b'a tɔ dafa o la n'i ye a ta ka lajɛ dɔnkilidala ninnu fana kuma dɔ la ma wajulikɛlaw don bawo maanifinya masiri mɛ ni fɛn minnu ye o de bɛ tali kɛ fɛn caman na o de ye hinɛ ye hinɛ n'a bɔra maanifin ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw la a bɛ an dege bɔ ɲɔgɔn na a bɛ sigi gɛlɛya madame an bɛ waati min na bi ni ka bɛn ni bi arabadonya yɛrɛ ye sunkalo tile 29 don ni ma fili n'i y'a ta k'a lajɛ bi maaw kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ma o de ye sugu ye denbayatigiw jɔrɔna ko o de ye janko misiw a ɲɛnama ala ka bɔda k'an ye
ala kala kalisi dama nyonte nyinalama ni ya tagalage akuma kacha doni nga no ba seti ala yi ode ba to alibi anga nyon shuka ke hina ani makarke waluka madama ni wati na nyina sanira konnana dema konnana anga siga nyon plomage janko dema ka siga dono solo ka bla daga kono nyonte nyina tamando ko finisa be sina minga bena be ode no ngongro ne dawa o sabatili sogote siga sa mishu koko ko magana ko lula ajala menyina anoka ba setigi ala yama ina la fala ka no ya no hubato anga sensen ka do kuno funu bala konna na nyafo to mena bita makile barado jirmuso maken la soro ola ka kan ba chemani musuma bele ne fo watina flake luti sidivi mishi na mafereke mishi gola ngoi ola amedo isori kono jamana ka fasirido ni ataka lage ale mana minga odeye selidini ko ano oto odeye pango kele arenye wawaye konka ana manya ka fosilidini odeye mijivaseli kunyina seli ni ataka lage mishu songo ko akeme ya pabla nungoroshi mateseke ala mago ne nyeba la zanga matese maka Allah ko kuma konna na fashiri ke ba mi betali ke magan sisogola ka faraje kulia dakuka ka bo isoro kono uyi kala mo kala shuda bajila kanu blake ka gira ka fo selidini anu oche odeye pango kele anenye wawa ni ala sona amo akonka bamako juafio konna na madama mi ko garabalu ni taram mun salo ke yeba ye ka fo anya ni santo manga baw mishu ko ni tay la ka ye ena fo santo konka machama bala ka aka hakilino fo kasanu oke walinye do ya yira ka fo lakana ko barawdo olu de be kesababu ka mishu nalini ka juaya do ya yira ka fo bomogota obulo fa bisika ke miye odeye bagan fere sugunu e garabalu ye olu chama datugulenye ko ode ke mesababu kasika bagan fana sorole ka gela bamagobi do fana ka yeta yira ka fo bagan dumunu do ni obetalike alma betawla ko kasangane ageleya uye ofana bisika kesababu ka do fara bagan songo ka ningoni fasirike ba yira ka fo ka beni arabadon temene ye olu yemu salo ke bamako dugo konna na kasangani yafma bala zone industrielle bamako yira mara ka fo flana konna na krere ma buguba o kinkono ako otara soro bagan ferlo do ko ni sige me gakoro wala ka akli folo ke sante mano bagan sugunu ni natauka ko obrata okoni sige mete nga banga kelente onyekoro ako na manya ka fo aniselidi to odeye poklenyi wawai niko seldeni obetale kemina odeye mijifa seli baw abege sababu mauko ninga miju defa kafaranyonga ka mijufa wala ma asema ke ye ekelinga mijisa ni ko fa kanana dema yakono madama ka hina sikinyongona konga nyina tai aniseli to odeye poklenyi wawai nga mijiko nitala kasikasa ako yoro dola mimetalike miju songona les prix des bœufs vont de 600 000 à 1 500 000 akoni ata kalege nyina mishu koni a joavio chamana asongo be damine wa keme ani wa mugwa katabla million gele ani wa keme bunyongula akoni ata kalage okoni oyedingu baye baw majul na seto ochugola kafo ibesiga mishido sa eyereye kafo ko inatano oyedema yakono jango seliga ke niye mishifela do bele kokoro ale koni ayira kafo ni ata kalage nyina mishu songo asebe koro yelembe nga ale koni yetala bagan sugu de juala bamako baw no watla bayne baye kafo bagan sugu chamako numbe munu datugulendo ode bisiga ke bu ale ka yetala mimbe nani mishu gele yaliye akoni ata kalage nyina ale fana sigala ka kafo mishu songo ayoro chamana abedamina wa keme ani wa mugwana kase million gele ani wa keme ma yoro dola abe fana damina yoro dola 750 000 otewa kemere anu wabiduru nyona yewa akoni ata kalege nyina mishu koni ako asani amanogo ako ni tara banamaka ofe oyeyora mina ni mishu koni abekonu bebugu kachaya janko kasika laso kanane ayefa bakono ako lakana bale ya kela sababu ye nika misi marale asibe korogele ya ako kafara oka misi damadama munumbe marabolo do kono kolu solo kana bamako afo ofana kembe kabakoi baw ni ataka lage narani bamako che kafo kiga misi kelen salo kana ko bi o passé o wa wolon vlayi ako folo wa kelen kuma bon misi nara kana na bamako ngabi misi kelen narani bamako che wa wolon vlado ako ukone oyeke wale mi misege sababu fana ka misi fana songo yele ako jwa franje temene kono oluye misi fere
ka se million maya ako nyalama ako na akeme gele yayi ko obene ata jamana nyama ko be oseni o damarela jango ni osera ka sonoya do misiu firila jamana kono donje ako ni ata kalage bamako konana banga sugu kumise tanu duru nyongoma ako nga binaka biya o banga suntan duru la banga sugu tango ne be munu ngoni datugula bamako ni adafe dugula ka sababu yake ni ata kalage lakana sabatili barawi ako ma besega fo odola odeke me sababu bi kasika misu koni asoregele ako angata nyamana ani kati ako ye misu songo abidamine 200,000 wa binani katabla 1,700,000 la million gele anwa keme anwa binane bonyonko ako nyina misu songo a abeni chokola odeke mbe ka sababu ani seli toche ode pongre ni waye nga misu koni ta jo kan lage ele ni kalaba ki tiga bla eko ka sigite baw akeme yafuma bala nungoroshi atesesa fasiri keba odeye magansi soko jekolia dako anya salo kabo esoro konana nanye esoro bla ame kanablata nanyo ta ameta sajola kaofi ako cyber escroquerie et usurpation d'identité kasega mau dogo téléphone ma fon kofe neka mau tega tonomo kalabanti ya buna kunka wala ma ke yere ke mado ka sorote oye kasano oke wali ako sanve calendrier do enetija de 22 ans samwa anifla ako lakna tiramo ye wele bla amo ako niye ata kalage kuno fonda ira kafo ni makofulen atogo ode ate ye asa ashibe samwa anifla bonyongola ako isiga ko ne kembe alaka ira kafo ale ko no kabara yemi ode ke dogo telephone ma fon kafe ka goshili taganyeshi mauma escroquerie madama ka ayera ke mado ka sora ote oye usurpation d'identité ako wore ke mesababu ayime wore chama yeme anona kafo akira sababu kamiongo ni ndara ke kabo machamana kasangani okewale kele ye afe oroku ko na commissaire ya police la ka olu ko ne minyema ya bebi commissaire Ibrahima Abdini Ginobolo okone oye wele bla ni funangeni mo min shibe samwa anefla bonyongola kabeni negenye mugwa watu ye kasangani aboto ye bamako kare dokono ajige ani okatiga da akashi makoroshi akoni ata kalage damakashi kana chama konde be anona baw depuis juillet kalo samba fla ani mugoni duru ni ngone jokale bado ye mi ngoni atayira kafo imado be dele kale wule telefone na kayira ke ko ale yi gendarme yi lieutenant de la gendarmerie ko ale koneka kiri kodo be ale kunga ni alema tormonyo do sarabe ale bitane ayi kasola o sirane nkone olabana ka ayira kafo jolubedi akoko 240,000 wa binane ane wa shige bonyonko ako aleyo osarayi ako alabana ka yira kafo mami ye oke walike ote lakna sabati baye nga mado minga baraye magoshili kafara obela jeneka ebaye kafo ma chama fana de berbe mingone ayira kafo mado be dire ko luwele ninka lu baga ka yira kafo aleye lakna tila mogoyi wa aleka barabe me omo ninga maun laba ko tiga tonomo katromonyo salo kabo obulu ako niye mado emi ayira kafo oke walikele ale soro kasangani wa biworo le kabo ale kuna eni oyera be barake société ernyonona kafara oka compagnie jara transport mado fana yira kafo do de la kale wele ka 800,000 salo kabo ale fana kun abra jenebe keke choko kel ne dabaw atila mo be ayereke mado e kasora ote oyi wele ko mbele ne fana ngeni ma ayera kafo aka telephone kono fencha masoro me mimbe asiria kafo ma ngana mana ka ayi baw olu seria obe soro aka telephone kono kasangani aka vocaluni aka message uchitawi binaka biya koni abe lakna sewatemba bulu ojanko kasika selo tono konundu ane mamuno ma yejela kasika tiga da oluka shaga Traoré ale de ya fasiri anye mi salo kabo indépendant kanabla konana nanyo obla ame nouvelle horizon ko ta nyedankura nanyo ta ameta nyamana kaufi ako bamago sunu ngura temene ko fe mimbe taleke nyamana jua fiala ako tasuma yi mfana mine kabene kunu ya ankoro ako niye ata kalage nyamana ki abe segu srafe kabo bamako konana ke kunda segu ka ako abe yora mi fe marabula odeye kulukulu marabulu yi ni obe jamana marabulu sana ko fo kabeni e marsido kleta anu wulun vla samba fani mgono woro yi tasuma doko ngera sababu ka nyamana jua fie ne kamene ako niye
ata k'a lajɛ a kɛra sababu ka se ka gaw caman kɔni k'olu sisi magasinw caman tasuma ye olu fana minɛ joafiyɛ in kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a kɛra sababu ka se ka yɔrɔ caman kɔni jeni k'olu kɛ bugurujɛw ye ka fara u lajɛlen ka butigiw fana bɛ caman bɛ minnu kɔnɔnafɛnw kɔni jenina ko nka bi n'a ka biya maa kɔni n'i ma to a la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ tasuma mɛnɛ in kɔni maa ma kɛ ala ye k'a dɔn k'a fɔ a jubaju kɛra fɛn min ye o fana de kɛ mɛ sababu ka maaw to kunpan ani kunnasiri la ka se ka dɔn k'a fɔ tasuma in kɔni fɛn jumɛn bɛ se kɛ a sababu ye maaw kɔni b'a la ka ɲɔgɔn ɲininka a tasuma lasulu la k'a jira k'a fɔ ɲamana ko ni yɔrɔ min kɔni na ni ale ni bagan sugu dɔ ka surun ni u bɛ tali kɛ garabali la ko maaw tɛ ban o yɔrɔ kofɔlen na mun de bɛ se ka kɛ sababu tasuma kɔni ka minɛ ten maa ma se ka kɛ sababu ko tasuma minɛ b'a ye walima a minɛ cogo maa ma o dɔn a ko o kamana gan o bɛ maaw la a ko nin ye jagokɛla dɔ ye Umaru Diko ale y'a jira k'a fɔ butigi saba de bɛ ale bolo ye ale nana sɔrɔ tasuma kɔni kɛ mɛ ka fila kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ falaki ye ale sera ka sababu ka butigi kelen kɔni bɛ yen ka o kɔni kɔnɔminɛnw sa olu ka bɔ maaw kɔni y'a jira k'a fɔ tasuma a minɛna nɛgɛ ɲɛ 4 waati 4 du matin ka to senna fo ka se 7 du matin mo kunnafoniyaw kɔni mɛnne Kulukoro marabolo ma ɲɛma colonel Lamini Kampori Sanogo ani a taamaɲɔ o y'u senfa biribiri ka taa ɲamana joafiyɛ la walasa ka se ka taa baara kunfɔlɔ ni ka kɛ olu sira ye ka laban ka hakilisigi kumaw ta ka ɲɛsin maaw ma minnu kɔni ka bolokɔnɔfɛnw tiɲɛna ni ka laban ka jira k'a fɔ fɛɛrɛw na tigɛ doni an nataw la jango ka se ka joafiyɛ ni ka labɛn ka ɲa siraw ka bɔ ka ɲa walasa ni kasara kɛra kɛ fɛn ye a ka se dan sira la Demba Konte ale de ye a fasiri an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon o de kɔnɔna na n'an ye Nouvelle Horizon an y'o bila an bɛ les Échos wele n'an ye o ta an bɛ taa Kulukoro kaw fɛ a ko min bɛ tali kɛ Kulukoro kaw la a ko ye ɲɛnaminimafɛnw dɔw kɔni sera ka a salo ka sanga ni caga wɛrɛ ye min ka baaraw bɛ taa ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw min kojugu olu kɛlɛli ma o k'a ma ko SSI hukumu kɔnɔna na olu ka bolofara min bɛ Kulukoro kaw fɛ o kɔni kɛra ka sababu ka bɛn ni marisikalo tile 12 o su ka dugu ja tile 11 su ka dugu tile 12 su la Kulukoro kaw fɛ o sera ka tigɛ da maa dɔ kan sigana maa dɔ min bolo o labana ka ɲɛnaminimafɛnw furakisɛw caman salo ka bɔ a bolo a ko n'i ye a ta k'a lajɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ma kulu min bɛ Kulukoro gun kan ni o ka baara bɛ taa ka ɲɛsin ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛli baaraw ma a ko o ye tigɛ da ɲɛnaminimafɛn kisɛw caman de kan a ko 540 comprimés de tramadol 250 mg a ko tramadol ni o de ye o ka ɲɛnaminimafɛn kisɛ dɔw ye furakisɛ dɔw don o ye tigɛ da olu caman de kan Kulukoro dugu kɔnɔna na ka fara o kan o labana ka 257 comprimés de tramadol 225 mg olu fana farala a kan 43 gélules de 120 mg ka se 6 comprimés de diazépam olu caman kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli baara in ye a kɛra yɔrɔ min na o de ye Kulukoro plateau ye min bɛ tali kɛ commissaire divisionnaire de police Sega M Kanté la ale ni a ka cɛdenw olu kɔni ka sanga ni u ka wulikajɔw ye o sera ka nin baara ninnu kɛ ten min senfɛ o si wele bila maa dɔ ma sigana maa dɔ bawo a ye mɛn k'a fɔ ale bolo ni furakisɛw caman de kun bɛ yen ɲankuma a kun bɛ labɛn na ka se ka o fili ka bɔ a bolo a bɛ se ka kɛ feere bolo ma walima a bɛ taa di maa dɔw de ma maa ma kɛ ala ye k'a dɔn o wele kɔni bila mɛ a ma bi janko a ka se ka ɲɛfɔli kɛ a yɛrɛ kan ka se ka ni ko in ye Mori Keyita ale de y'a fasiri an bɛ to hali bi wele kɔnɔ teliya la ka jira k'a fɔ hali bi ka kuma seli baaraw kan ni a ta k'a lajɛ fasirikɛba ni o de ye Seydou Fane a ye a jira k'a fɔ Bamako bilama bi kɔni maaw b'a la ka ɲina sunkalo kɔ bawo n'a ma ɲa k'a fɔ an ni seli tɔ cɛ o de ye panko kelen ɲɛwawa ye n'i taara Bamako joafiyɛw kɔnɔ bi n'a ka di ye Mali jamana dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma bi o de ye seli ye a ko o kɔnɔna na seli kɔni suguw kɔni fan bɛ fini dontaw caman na dala dumuniw bɛ o cogo la masirimafɛn caman kɔni bɛ joafiyɛw kɔnɔ ko nka feerekɛlaw sigilen bɛ ka o tigɛ da o sen kan
ma chama ka fola ni tame o nyinga o ba ayira ka fo a nyina sugu ni sugu taw manga ka sababu yake gele min be nyina jamana ko na adonte mala o kuma ko na masin ma fo chama ko me jo viola bi nga a kata na yeso awre keme barayi ba ikoni beta jo ka flete ye enyeda nga kata na yi atisika ke ka sababu yake tormonyo mi di ni ka asalo kata fashiri ke ba sedu fane ayira ka fo jo vio ko ni fame bi nga a angunu ka akajwa ba mate sika mafena dumuni mawbala ka joramina odeye dumuni ye nongo kuroni dawa odeye fen kumfolo makanga joramina ina fanya fo chokomina madama mishifa selido o soko keme bi kamana ganji soko kilo tesesa mishifu fana tesesa ori keme kamana ganji bela jene bulubi ori keme benye fanshi mbeme ka nyeshi ufana de ma kanyina suko kono ko mimbe taleke masir mafona kame do ke alibi anoya bayi setigala yala ka anoya sedu fane ale de ye afasiri kasiga bo bi kuna fonu mbala konna na amedo sorde bamako okonna na kasiga kuna fonu mbala ni ka akunche yi ka alla duniya ka fo anata sorde bamako kono nando na sorde bamako kono ako mimbe taleke barake yorola mi ka baro beta ka nyishi jago sabatilima o bulo fala mimbe bamako konna na a o ka jo uye afli abula ni sale bayi ako kasangani tajuko gela mimbe faso mali konna na ayeme kafo kulu do konne be oluka bara be me wiruguma tajuko buna kunka ukama ko un vaste réseau de détournement de carburant hodokumo konna na oluka wulika jo gela sababu kasigata tigada o madoka ako bara ngone mbela jeni nundona kasangani oka hakilina do de ye kasiga wulika do faba kono ka jiri ka do ngafo maw koni yero utala ka taju koni bla la soko choko jugulawa wal matajugo gela mimbala kafo nyej mena sura Allah wole gela sababu oka do falaje extension kono o sele a okoni utara soro kulu do de koni be minka bara be me yaf mabala tro taju koni olu la soko choko juguma bawo utara soro okemeka taji mimbe taleke essence à 20 litres olu koni 618 bidons de 20 litres 20 litres keme woro ani tani shigi olu fale essence la ko olu mine ko bla sokolon do konoti kafara oka ministère ni munu beni olu yetaji do no mobili o fana mangamane do ni a capacité otajo 18500 litres la o fana fale de o jome kerefe a fero kuma la ka sigi senga ka siga o fana taju bo akono kafara obela jeneka ayeme ka fo citerne kuma bado fana kelen kumbe a d'une capacité de 45000 litres o fana jome a masuriana la be fana mesina wala sa ko lubela jeni fana kono fen wekene ma fen wi akoni ye afra nyonga taji ba chama do munu ngone ngumfle ka kumani ya ka bo jama kono do mo ni katana ye fan refe yini ngal mi mbala kake taji nunu jonye Allah sa ko katana yorena akeba ye jonye hakila jumebe atila mala akumbe kata fan jumefe abita de jomo akonu nu yenyi ngalu yema kanga minga airela akonga akonu be seria kafo be ame wati minabi ote ni kekumai akoma dama ni kewale minfle akokolo jugo flabe ala akota dilla sarole kabla adama don chela ako one kasara ko ni one kasara teba kumani kuma abisika kasara wuri ako oye kollo bay bono kera e bay ka fo abisika dankare ma do ka nyana mayala ako kollo flana emi ode ka kumani ka bo mauma kuma mena mawbala ka nyini seni bolo atala ka soro firiro nona au kata ala saulo kata bla firo jugula ako okoni akelen ka jama kondongo hake domina ula ako ofana ye kollo bay o hukumu konna no kona ira ka fo firene dawlo tigeto do ulufe wala sa kasika don afo jonye ni ko enke bayi wa oni nyale min kaka ninga sika ko ta ko da uka la ya jara ale de ya fasiri kabo e bi kono fona bala kono ale bi so de mako kono ameta buguni mara bulo konna madama yanfulla ka ofe ka yira ka fo yi ulmasir tabaw okoni ngela sababu kasika jatikalo ke ba mado ka janfa jugu ni ka okume yanfolila o PJ konana ako buguni ani yanfola che ako akera ka beni maskro kleta anu woro samba fulani mungonu woro yi ako ni ata kala geni bedo yanfola PJ mimbe jara wala kulu de fleka nyana ke kanyishi oromo wala sa katata suma mena ula ako kuno fono ira ka fo gendarme la ka o kafara polisu ka okoni nkele ka somi soro majugu nunga ke wali
la o nongoni fe o ye fere ne dalo bla jeni sigi senga wala sa kasiga na majugu nunga ke wale ne ka dan sirala o re kera sababu o kasiga na kana yafma bala majugu nungo ni goshi ni ka sigi o ka soroka sentiga ani kola ba ne ko nyini akoni ata ka lage o kuma konna na ayera ka fo majugu nungo chama ko ngume nyiro ko folena o kuma moto re kan ka yala o keme ka nyonta ako abaro ko ne sababu kasiga funangeni doni ko o bona onina civili do mana manusmale do ninga laba ka mafla were ni ko lu sebe ko jogo akoni ata ka lage ako moto chama ani moblu ayeme ka fo ulu fana tasma o yetasma bla ulula ko lu bela jeni ni ko ke buguru jawyi akoni ata ka lage buguni marabolo konna nabi majugu nunu dine fam jojugu o keme ka onye shinya fa ke yeye kuma ni kuma obi la malama do ke jango kasiga basigi ni ka oche madama ame wati manu oye selnye korla barawye Yusufu Konate ale de ya fasire ansera ka min salo ka bo sur de mako konnana wati kilen konnana ka awfo ka wala nyado ka ira ka fo bi kuno fon bala makilen barado ansera ka min fara nyonga ka benini ye odeni ye ameta fieni bon ansengora ka sangani tezara o flanani ko shuru ko bla yanu suntiga watiche ninga soro nyon soro ko kuraje mkan konnana Amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni lele bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka unele Tiens là mon père Nika mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do ah bien mangani sisan wani ye teko ta te zara te o ka te de abi sample sababo ni te wore be ni de ya gla kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on de je te o ka te la hika so za bole be fele fe ngade Jama jera kadua ke tezara ye makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jera kadua ke tezara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah tezara kasigi ka ofo ko kura albi ka ira ka fo jemka so maduno jemka ame okwana na ana eteme albi ni abaraw ye kuna funi gafe okune temene ko fe anata anga edugo kungangola na manya ka fo albi ame sili fitini o lamagala mago konna na nyafo chogomina bi mawo koni kemeka nyeshi femi ma odeye sili gri o eba ye kachaya madama dubawo konna na ni sili bala kase amunu ngoni ni an bebo so yan fa ame an kunda soka kola sa kasigata sili ke fakoro ni bakoro kerefe bi wati na ni dona bamago fanja manfe o baro koni de besina odokum konna na an wula ka do dugu kono kata mobili dawla kasiga dama sumusumunu ke nyina baraw la hala ani santawla mamunu be mino doni kata selike so fakoro ni bakoro kerefe santawno nyina ta a baro be chogodi min sorla ula nene aw anga ulage place de am ta masina de bo ante gala fo sora la sun koni ne koni abla limane amina de kono bo client be don noni mani sungolo te intikele bo difference do bu chaka sababu ka sungolo bari ni darula te voyage ma no be ma sungolo la bo darula de be saka mo chama bla sungolo voyage la mani sungolo te voyage te ke dia don do mo le premier bo 7h deuxième be bo 9h donc midi 11h troisième be bo mais sungolo kono na client wo de kun kama ame mo le fla de bo bo ame do ka ala ka jamana en kolosuma ala ka mbe sako dama ala ka layinu be sabati aga dembaya ko basi te ala kana basi kauna nse e masina ga de ne bina ta masina de na ka bi ko ni adam na magale foi sora la folo alhamdulillah ma bashi foi sora kula no ko be do akuye
ali bi ala ka sini kɛnɛya d'u ma ala k'u bolo m'u ka baara la ala k'u kisi gɛrɛgɛrɛ ma ya rabi yalima aw yɛrɛ ka ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la aw ni ce aw ni baraji ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma ka laɲiniw sabati. Ni cogo in de la dugu a sɛbɛkɔrɔ girimɛ ni cogo la bi walasa minnu kɔni ye k'a fɔ an na taa seli kɛ so ni donna dugu kɔnɔ bi b'a ye k'a fɔ maa caman kɛn bɛ ka olu minɛnw de siri olu labɛnw de bɛ ye ka caya bi an minnu ma deli seli kɛli la Bamakɔ kɔnɔna na an kɛn bɛ ka labɛnw sabati nin waati in na k'an kunda so kan walasa ka taa seliw kɛ an bɛ dugawu de kɛ ɲumanta ɲumansigi ala ka o kɛ an ni bɛɛ lajɛlen ye ala ka taa ni bɛɛ ɲuman ye ka segin ni bɛɛ ɲuman ye o y'a fɔ cogo min na a dɔw la ɲinani san tɔw mankan dɔɔni hali bi ka sanga ni cogoya yɛrɛ ye ka sanga ni waati n'a cogoyaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina gɛlɛyaw caman bɛ yen min yɛrɛ tɛ lakanako gɛlɛyaw ye hali tɔrɔmɔɲɔgɔnw sɔrɔli o bɛ kɛ sababu ka maa caman sen kuru baara ninnu na ɲɔgɔn tɛ a ka di caman de k'a kɛ nka bamananw ka kuma don ni sa bɔra ka bere min to i bolo i b'o de kɛ k'a ti o la an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye ala ka san caman yira an na ni si ni kɛnɛya bɛ yen a dɔw la laɲini olu bɛ kɛ sabatifɛn ye. O de b'a to hali bi an bɛ to an ka dugu kan ko kuma kɔnɔna na ka taa ni waati na suguw kɔnɔna na seli denni baara o ye masiriba o de ye sogo ye ni n ko sogo misi sogo o de maa caman de bɛ ɲɛnɛkɛ ka kɛ o kan o la sogo lahala sogo kɔnɔ bi an delila ka kuma a kan yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ hali bi an bɛ waati kɔnɔna na an y'a kanu ka hakililajigi kɛ sogo sɔrɔ cogo kan bi madama gɛlɛya min bɛ a sɔrɔli la ni gɛlɛya in tɛ dɔwɛrɛ ye a sɔngɔ de ko don wari min bɛ bɔ ka don a la wari ne tɛ se ka sɔrɔ sogo yɛrɛ a sɔngɔ a yɛlɛmɛ ɲina fo ka fɔ a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛmɛ o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ mɛ dan o de ye mɛntigila ye an y'a kanu ka wuli ka don juwafiyɛ kɔnɔ maa minnu ka baara bɛɛ mɛn sogo feere ma ka taa masala kunkurunin kɛ ni o ye Fatumata Konate a n'a ka jatala a ye min sɔrɔ o la ne ni aw an ka kɛ somɔgɔ sama ye. Sogo kilo bon sisan da kelen t'a la kosɛbɛ dɔw bɛ ka détail feere 720 bon minnu ka nɔgɔ olu bɛ ka feere 770 awɔ koloma bu bon 800 bon ou bien bon en tout cas bu kɔni kɛ an b'o jate komi i n'a fɔ 800 parce que fɛn ma fara o kɔni kan mais koloma kɔni da kelen de tora minnu ka nɔgɔ 770 minnu ma se ka fɛn kɛ dɔw b'a feere 720 voilà ale b'o au niveau la 770 koloma mais bu kɔni ye 800 ni ko an bɛ fama wagati min na fili fitinin b'o la parce que kabini ɲinan yɛrɛ dugu jɛra sogo ma jigin 600 yɛrɛ dugu ma o bɛ san 3 san 4 bɔ sogo ma jigin 600 dugu ma ni sogo nɔgɔyara de a bɛna kɛ 640 mais ɲinan yɛrɛ sogo ma jigin 640 sogo nana 660 sogo nɔgɔyalen ka kɔn sunkalo ɲɛ jate fitinin dɔ de b'o la ni fili fitinin b'a la mɔgɔw ka calcul la parce que a b'i n'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna ko sunkalo de kama ko mɔgɔ bɛ fɛn caman gɛlɛya mais or que sogo ni misiko de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ wuli de san kɔnɔ bon sunkalo an bɛ san 10 bɔ san nɔ sunkalo de bɛ bɛn ni misiko gɛlɛya ye bon ni sunkalo bɛnna ni misiko gɛlɛya a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko sunkalo kama de ko sogo prix yɛlɛnna bon or que sogo yɛrɛ prix yɛlɛnni tɛ misi fagala ma hɛrɛ ye sogo feerela ma hɛrɛ tɛ parce que a bɛ misi gɛlɛya de ko fɔ ni misi de gɛlɛyara a bɛ kɛ sababu ye ka sogo gɛlɛya n tɛ sogo gɛlɛyali bɔda tɛ a la anw misi fagalaw fɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ an ka baara in kɔnɔ baara in gɛlɛya dɔ b'a la gɛlɛya gɛlɛn kosɛbɛ an ma wosi sɔrɔ la min b'a wo datugu parce que ka sababu kɛ o gɛlɛya jumɛn ye ni misi commencera ka gɛlɛya ka sogo to niveau min na ni busi ye dɔrɔmɛ 20 fara sogo sɔngɔ kan k'a bɛ bɔda ɲini
misi feerelaw bɛ 10,000 fara misi sɔngɔ kan donc a b'i n'a fɔ sinaya jate sugu dɔ don e hakili b'a la ko fɛn min ye i bɔda ye o la o tɔ bɛ ka tila ka kɛ e curunda ye parce que e b'a fɛ k'i bɛ 20 de fara kan pour que i bɛ bɔda sɔrɔ mais e bɛ 20 fara kan min kama o bɛ sogo prix kalama ka tɛmɛ e yɛrɛ kan i ye 20 fara sogo sɔngɔ kan ale bɛ 10,000 fara misi sɔngɔ kan yɔrɔ o tɛ i ka bɔda ye i ye problème ye parce que arajaba sunkɔnɔma kɔnɔ yɛrɛ la an kɔrɔ kana don arajaba la misi min bɛ feere 100,000 bi o misiw bɛ 100,000 ni 20,000 100,000 ni 30,000 bon n'i y'a jateminɛ Mali an ka misi fanba bɛɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan a fanba bɛɛ mais problème gɛlɛmayɔrɔ dɔ fana ye misiko gɛlɛya la jumɛn ye misiko gɛlɛya fana kɔnɔna de la an ka dunanw fana ka sanni fana ka ca misiko gɛlɛya de fana kɔnɔ parce que misiko gɛlɛya bɛ i n'a fɔ o kunbɛn ni misi balolen minnu ye an bɛ misi minnu balo pour ka misiko gɛlɛya kunbɛn bon o misi balolen bɛ terrain kan wagati min na dunanw fana ka nali ka ca terrain kan ka ɲagami an ka clients cɛla ou bien anw cɛla bon anw bɛ se ka misi dɔ san k'a fɔ an tɛ tɛmɛ 120,000 kan mais ni dunanw ye dunanw bɛ se k'o misi dɔ san 140,000 bon misi feerela bɛ mun de ɲini tɔnɔ bon a ɲɛ b'a la dɔ bɛ se ka san 140,000 o b'o feere ma 140,000 ko fa b'a la a ma nɔgɔ bon n'olu mɔgɔ 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ terrain na dɔrɔn an ka sugu bɛ tiɲɛ parce que an tɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la bilen. Sogo ka fasa muru da ka go a dɔw la a bɛ sɔn ka kɛ o ye ɲɔgɔn tɛ ma dɔn ni sogo in cɛ ka ɲi sa ni nin sɔrɔ ka bila barama kɔnɔ sun tigɛlen i b'a dɔn a cɛ ka ɲi madamasiri dɔ y'an fɛ i sigilen i ka denbaya la i b'a dɔn ko sogo in a cɛ ka ɲi kosɛbɛ wa kulɔmi dɔɔni dɛ ayiwa baasi tɛ komi aw yɛrɛ bɔra k'a mɛn cogo min na ale ye ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ gɛlɛya kan anw kɔni an minnu t'a ɲɛdɔn anw b'a jigiya k'a fɔ de ni sunkalo sera o de la fɛn caman bɛ gɛlɛya mais komi ne ma min fɔ bama ɲɛko la a dɔnbalajɔ de y'a fɔ ale yɛrɛ bɔra ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ka na ni gɛlɛya ye dɔɔni misi sogo la walima bagan sogo la bawo misi feerela ani misi fagala olu tɛ maa kelenw ye ko bɔra ka a ka hakilinaw di ka ɲɛfɔli kɛ o la nka n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan a mana kɛ cogo o cogo a kɔlɔlɔ bɛ wo maa min kunna o de ye anw ye an minnu b'a san anw b'a ɲini k'a san k'a dun a kɔlɔlɔ bɛ wo anw de kunna donc ni o fana sera ka janto o yɔrɔ na kosɛbɛ a bɛ fisaya parce que bamananw ko ten ko maa kuluji bɛɛ t'i sɔrɔ ni jantora o yɔrɔnin na a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a bɛ nɔgɔya anw fana bolo an minnu bɛ taa san dɔgɔdɔgɔnin na ka na n'a ye denbayaw kɔnɔna na nka ni olu bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ sɔrɔko la anw dun dugumamɔgɔ ta anw ta ye dɔrɔn an k'a sɔrɔ k'a bila an da ye i b'a ye k'a fɔ a dɔw la a kɔlɔlɔ a barika bɛ bonya anw kan wala an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ala bi ala ka hakili ɲuman d'an ma ko in bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya de ye ni ala sɔnna ma ni gɛlɛya ninnu banna an laban an n'an seginni ka lakale tariku la ya k'a fɔ ni san an ye sogo san ka se 800 190 ma yɔrɔ n y'a dɔn maa caman sigi mɛ k'a dɔn bi sogo kilo 190 Mali kɔnɔ an ko fɔ ma n'o ma dɛ an ka ɲina n'i taara k'i mako bɛ sogo bu gɛrɛgɛrɛ la kolo t'a la n'i ma 190 bɔ k'a da fiɲɛ na madala n'i n'o sɔrɔ bi walima 800 ani kɔ koloma bɛ o cogo la 770 ani dɔɔni maa yɛrɛ tɛ se ka sogo k'a fɔ bilen ta ye sogo ɲini 500 kɔni kilo kuma kɔni banna saga sogo kilo 1000 b'a dɔn nin kɔni ye gɛlɛya dan ye n'a fɔra ko an dun ka maaya sirilen bɛ a la donba ninnu ɲɔgɔn ma se a ka di bɛɛ lajɛlen k'a ka denbaya nisɔndiya a bɛ laban ka hali bi n ye min fɔ gɛlɛya bɛ na anw dugumamɔgɔw de kan madama ɲinata in ala ka lakalisi d'an ma o de b'a to hali bi an ka tɛmɛ jɛmukan kɔnɔna na an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw min bɛ taali kɛ dɔgɔkun jɛmukan kɔnɔ an b'a kɛ cogo min na sunkalo in kɔnɔna na an bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ docteur Maison docteur Kuji Tata Ture ale ka bilasiralikanw walasa n'an ye minnu minɛ ka baara kɛ n'a ye a bɛ anw nafa an ka kɛnɛya sabatili baaraw la o la an bɛna kuma min kan bi o de ye ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye anw ka maanifin kan donc docteur Maison a ye min sɔrɔ o la somɔgɔ sama na ne ni aw an ka jɛ an ka o lajɛ. An bɛ
aw fo ka awole nyundo amunu matara falindo Sheriff la Jabara Nsola sanga ani wakati aw bisimila kukura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleyaw la waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan min na ɲɛfɔli kɛ aw ye babisa min kan fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ n'an b'a ɲɛsin an farikolo ma a kɛra fɛn ye fɛn min n'a bɛ dun fɛn min ta walima fɛn sama ta fɛn o fɛn bɛ se ka hakili minɛ ka hakili k'a ta ye ni hakili m'a sɔrɔ a t'i lafiya n'a bɛ se k'an bɔ an togo la ni ka hakili bɔ a togo la o de bɛ wele ko dɔrɔgu a suguyaw ka ca kosɛbɛ a furakisɛmanw bɛ a puduruma sigarɛti fo ka taa se gulɔ n'a ɲɔgɔnnaw ma ka da kan nin bɛɛ bɛ mɔgɔninfin bɔ a togoya la a bɛ ɲangata caman se adamaden ma mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu ta a ka accident fanga bɛ se ka bonya o bɛ se ka kɛ sirabankana ye wali kelen a ka baara yɛrɛ kɛtɔ n'an b'a fɔ o ma accident du travail wali kelen k'a to a ka so yɛrɛ n'an b'a fɔ o ma accident domestique n'i ye dɔrɔgu ta i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ moto kan wali kelen ka don mobili kɔnɔ i bɛ se ka tiɲɛni kɛ circulation na i ka baarayɔrɔw la i bɛ se ka tiɲɛni kɛ ka tiɲɛni don i kunna k'a don i ka baarayɔrɔ mɔgɔw kun hali i ka so kɔnɔ i bɛ se ka tiɲɛni kɛ ka d'a kan i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ gulɔ fɛnɛ b'o togo kelen na a fɛnɛ b'i bɔ i hakili kan wa a bɛ tiɲɛni caman fɛnɛ don farikolo kɔnɔ i n'a fɔ dɔrɔgu dumuni bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ gulɔ bɛ nin bɛɛ ɲimi dɔɔni dɔɔni k'a bɛɛ jeni dɔɔni dɔɔni wa a ka jugu adamaden biɲɛ ma kosɛbɛ dɔrɔgu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sama sigarɛti a muguma wali kelen furakisɛ ma nin bɛɛ lajɛlen nin bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ fɔ bana minnu ma ko maladie métabolique n'o ye banaw ye bana minnu bɛ sɔrɔ an ka kɛwalew fɛ tension bana dusukunna bana fo ka taa se cancer n'a ɲɔgɔnnaw ma ni minfɛn jugu ninnu bɛ se ka kɛ sababu jugu ye ni ka nin bana sidɔnbali ninnu bila adamaden na minfɛn jugu tabaga a bɛ se ka tiɲɛni don a yɛrɛ kunna cogo min a bɛ se ka don sigida kunna o cogo kelen na an k'an janto an ka mara kɔnɔmɔgɔw la an bɛ mara min d'u ma kuma dɔw la an ka tomi sigi u jateminɛli fɛnɛ kan u bɛ se ka don da dɔ fɛ kuma dɔw la n'u kɛwale yirali la a bɛ k'i bolo balinankoba ye o don de i bɛ bali k'a ye i ye mara min d'a ma a n'a bɛ ka kɛwale min kɛ olu ka jan ɲɔgɔn na denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan a caman de bɛ yen nɔ minnu bɛ nin minfɛn jugu ninnu ta a dogolen bɛ caman somɔgɔw la k'a fɔ u den bɛ nin sira jugu n'a ɲɔgɔnnaw kan o de b'a wajibiya ni yɛlɛma donna i den kɛwale la i ka to min sigi sɛgɛsɛgɛli kan ka ɲɛsin a ma k'a ɲini k'a dɔn mun ye yɛlɛma don nin kɛwale la hakili la ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni baw. Docteur Kuje Tata Touré k'i yɛrɛ fo k'i walima dɔn maa bɛ fo yɛrɛ ye ci kɛ cogo ɲuman na i ka bilasiralikan ninnu a dɔw la i b'a ye k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ ni maa y'i tulo ɲɛlɛ jɔ k'a lamɛn a bɛ maa nafa bawo bilasiraliw de bɛ kɛ kuma ni kuma maninfin ka ɲɛnamaya o de siri bɛ a ka kɛnɛya la n'i y'a mɛn k'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ kɛnɛya de bɛ nka ni kɛnɛya tɛ a dɔw la fɛn min ka di ka kɛ i bɛ sigi k'a lajɛ i tɛ se k'a kɛ donc o la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la i ka bilasiralikanw na i bɛ minnu da ka di anw ma o la ne ka sɔrɔ ka a ɲini k'a fɔ bilasiralikan minnu bɛ di nin cogo in na n'an janna a la n bɛ deli k'o de fɔ a dɔw la an bɛ an ka kɛnɛya tɔnɔbɔ nka a dɔw la fɛn ka di ni ye nka a ma ɲi i ka kɛnɛya ma n'i tɛ o dɔn dɔw ta ye o t'a kɔlɔlɔ dɔn ye dɔw yɛrɛ ta ye an b'a dɔn mɛ an tɛ ɲɛ a kɔ ye donc ni maa min kɔni t'a kɔlɔlɔ dɔn a dɔw la jɛmukan ninnu ɲɔgɔn fɛ n'i tora ka to k'a lamɛn k'a ye i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kɔlɔlɔ jugu de bɛ a la a dɔn ni ala y'i kɛ maa kunnadi ye k'i sɔn hakili ɲuman na donc i bɛ se ka e yɛrɛ sama ka bɔ a bolo nka maa min kɔni ta ye an mako t'a la ye an tɛ ɲɛ a kɔ ye a kɔni ayiwa olu ta an bɛ dugawu de kɛ olu ye o la nka laɲini ye kelen pe dɔ ye jɛmukan ninnu kɔnɔna na ka to ka maaw hakili jigin ninnu na ɲɔgɔnw na k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ min bɛ se ka sɔrɔ a la maninfin ale ka kɛnɛya kɔnɔna na kuma dama fɛn min tɛ kɔngɔ bɔ mɔgɔ la a tɛ mɔgɔ fa a tɛ mɔgɔ bonya ni a yɛrɛ k'a fɔ ko o bɛ kɔlɔlɔ lase ma n'i ma fili kɔni i ka kɛnɛya kama e yɛrɛ ni tangani kama i kan ka se ka jɛ o kɔ o la ala ka hakili ɲuman di
an bɛɛ lajɛlen ma madama maa minnu kɔni bɛ ni olu lajara min bɛ a la n'o tora ka tɔgɔ ninnu lajɛ a bɛ fisa o ma kosɛbɛ a ka dɔn ka fɔ o ma ɲi o ka kɛnɛya ma o la san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na clip du jour filanan an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni o ye Adama Bagayogo ko hinɛ an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni clip du jour filanan ye ni ka sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na. Bagayogo Adama Mofie ina dogo dinya yesogo machama ye kwanga hine nyoko na alabe hinana ala dinya yesogo machama ye kwanga hine nyoko na alabe hinana mogo do bi kasila dumi odo mogo do bi yelela wa mogo do bi yelela dumi odo mogo do bi kasila ala dinya kesogo machama ye ande hine nyoko na ala be hinana ala dinya kesogo machama ye kwanga hine nyoko na ala be hinana ni domi dubu jera kito herala do sira korola ni domi dubu jera kito wari batigi ala do sira ubolo langolo ni domi dubu jera kito lafiyala do sirani amini ni domi dugu jera kito balu batigi ala do sira kuna ala dinya kesogo machama ye anga hine nyoko na ala be hinana ala dinya kesogo machama ye anga hine nyoko na ala be hinana kasila kufantaya ye mone bolo langolo mika kasi dongodo kufantaya ye mone ado dinya ye sogo machama ye ande hine nyoko na alabe hinana kani fofa mawe kuka hine fantanuna kani fo setigi uye kuka hine sendanuna kadoko dinye sogo machama anga hine nyoko na alabe hinana kana dinye fleni gele ya jugu himbela bi ukemedo ka femini boye adama denya bilo mulambala anga hine nyona cogo min na dali masa bɛ se ka hinɛ anw yɛrɛ la baw diɲɛ o de ye sɔgɔma da caman ye bi setigi o bɛ se ka kɛ sini bolokolo ye bi bolokolo o bɛ se ka kɛ sini setigi ye yɛlɛma masa o ye bɛɛ mɛ setigi ala de da jɔn tɛ sini dɔn o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ sini dɔw mɛ jɔn na o la a bɛ bɛn ni ala kɛmɛ ka sunɔgɔya dɔɔni k'i yɛrɛ ye bi an ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo min na ala bɛ se ka hinɛ anw yɛrɛ la o la ka dɔnkilidala fo ka waleɲuman dɔn a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ fandani sigi mɛ ka kunkolo firifiri k'a bɛ kɛ cogo di kana jigi tigɛ ala la jigitugu masa ye ala de ye ale yɛlɛma bolo ka ca suko ni dugujɛ cɛ a se bɛ ala de ye kunufaya kunu masa don e min fana bɛ ni ala kɛ mɛ ka fiɲɛ bɔ dani di yɛrɛ ma e bɛ o fana bila e kun na k'a fɔ jiri kɛnɛ bɛ se ka kɛ jiri ja ye jiri jalen ye sanga na waati bɛɛ
setigi ala ka latigɛ yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'o dɔn a dɔw la sɔrɔ min bɛ e la e b'a ta ni hakili ye wa e bɛ a labaara ni hinɛ ani makari ye k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛlɛmadonw ka ca o la k'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waati in na kanubaaw bɛɛ lajɛlen folen don ka karamɔgɔ Luti Sidibe kɔ sigi bɛ ka jɛmukan lajɛ an bɛ Luti fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nka Luti aw minnu ye filaw ye sogo tɛ ka se ka san n'a ma fɛɛrɛ kɛ o kumana misiw ɲɛma tunun bɛ aw la wa walima a bɛ cogo di de o la ka bɛɛ lajɛlen fo ka taa fɔ an na ka Tijani Konate fo nin waati in na sigilen bɛ ka ɲɛmada jɛmukan fɛ a ka bitigiba da la ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o ye Masinakaw fɛ Umu bɛ fo Madame Jara Umu Koyita ka fo ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka sigi ka foli laban an fana an karamɔgɔ a Seydi Sherifu Soumaila Haidara Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa don ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ o ye ka dugawu ɲini u fɛ hali bi Ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'u ma ka anw yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ɲinama kɛ Dramane Traoré kɔ Banaba Dara k'a fɔ nin waati in na fa Banama place la o la k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tigilamɔgɔ a tun bɛ l'homme aux doigts magiques contre le stress l'angoisse et la nuit maaw ko n fɛnw bɛ ka yɔrɔnin kɔni fɔ baasi tɛ a fɔlen ye nin ye bi l'homme aux doigts magiques contre le stress l'angoisse et la nuit et l'enfant prodige de Kia Adama Saliya Kulubali a tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la a kɛrɛfɛ Banikɔkaw ka Abu Jabate Lasakaw ka Abu Samɛkaw ka Abu a tun b'a kɛrɛfɛ ka Banikɔkaw lajɛlen fɔ cogoya la fan dɔ in fɛ Saka Kulubali Jɛnkaw ka Saka n bɛ deli k'o de fɔ dibila baarakɛbaw de ka ca nka mun bɛ ye a dɔw la maaw hakili bɛ jɔ o de fɛ baara in ye jagabaara de ye k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn u ka timinadiya ani u ka baara kɛko ɲuman na maa bɛ fɔ yɛrɛ ci ko ɲuman na ka fɔra ko kusi bolodimi tɔɔrɔ ma o la k'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn kanubaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa kanuba tɛ sɔn de la n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔnduru la tɛ e tɔɔrɔ fila o de bɛ dugumala sɔrɔ k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ne yɛrɛ ma baasi kɛ sini 10h 11h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ne ka jɛmukan kura k'o maana sani o cɛ sigi bɛ kɛ nin kan su in na an b'a fɔ Ala ka tile yɛrɛ tɔ di an bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ne bɛ yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalangɛn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit